Bi ye araba ye disanburu kalo tile 24 san 2025 Bamakɔ News TV jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sefɛrɛmaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunungo tarata n'o bɛnna disanburu kalo tile 23 ma san 2025 min ye ɲɛtaga bɔrɔw ye o daminɛna AES jamana saba fɛ ka sababuya kɛ AES jamana saba jɛra k'u ka warimaraso kura ka o sigi sen kan Bamakɔ yan nɔ. O kɛra jamanakuntigi saba ɲɛna n'o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa kapitɛni Ibrahim Traoré ani Niger jamana ɲɛmaa n'o ye Général d'armée Abdourahmane Tiani fo ka taga se Mali jamana ɲɛmaa ma Général d'armée Assimi Goïta. Nin warimaraso min filɛ nin ye n'u ko a ma ko Banque confédérale d'investissement et de développement BICID AES a kɔni bilala sen kan kunungo tarata don. A baaraw bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye AES jamana saba walasa u ka nafolo ka se ka don ba la, ɲɛtaga baaraw ka se ka don ba la. Nin kɛra AES jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn yeba filanan n'o ye deuxième session ye, a kɛra o de senfɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye min ye kiriko bunako kan. Maa min bɛ yen ni kumaba fɔla don an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye Général Chico ye, a ka kiri kɔni o jaabiw bɔra ka bin ani Mali artiste ba min n'o ye Sidiki Jabate olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kiri ninnu jaabiw kɔni na Sidiki Jabate ka lafasalibagaw n'o ye a ka avocat ye, u y'a ɲini ko ka san 2 kaso ko k'o da Général Chico kunna ani ka sefa wari miliyɔn 100 ko k'o da kunna amandi ye. Nka min ye kiritigɛbaw ye olu kɔni bɛ u sagoya la. Olu kɔni ye kiri tigɛ ka min ye ka kalo 1 ko o ɲangi da Général Chico ale kunna ni k'a yira k'a fɔ ko a ka sefa wari miliyɔn 1 k'a ko o sara. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Général Chico yɛrɛ tun ye dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn kɛ bolola ka ban. Mali finitigi ɲɛmɔgɔw ye kibaruya dɔ bɔ ka bin kunungo disanburu kalo tile 23 san 2025 wulikajɔ minnu bɛ tali kɛ sanfɛkɛlɛcɛw olu ka wulikajɔ belebelebaw la minnu tara ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ma u ka dagayɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel ale marabolo kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ u ye jateminɛw kɛ an ka finitigiw ka sanfɛkɛlɛcɛw olu de sera ka nin wulikajɔba in kɛ ka dankari kɛ Bamaciw ka dagayɔrɔ caman de la ka caman filekolon ci ka a dagakolon ci. O bɛ don hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ Mali finitigiw ka ɲɛmaayaso état major général des armées y'a ɲɛfɔ cogoya min na k'a fɔ Bamaciw halisa u dagayɔrɔ minnu bɛ yen Mali finitigilakaw kɔni tɛ sɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛkɛlɛcɛw u ka dagayɔrɔw ci walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔw la cogoya min na. Farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la min ye Senegal jamana ye ale kɔni doncogo ɲɛna kosɛbɛ min ye farafinnaka senna ntolantan senfɛ sisan min bɛ ka kɛ Marakaw fɛ sabu min ye les Lions de la Teranga ye u sera ka celu 7 u y'o de sɔrɔ u ni Botswana ka ntolantan fɔlɔ yɛrɛ la. Farafinnaka ntolantan ale kɛnɛ kan Maroc san 2025 ale kɛnɛ kan min ye u ka celuyaralaw ye olu kɔni sera ka jɔyɔrɔ ɲumanba de sɔrɔ i n'a fɔ Nicolas Jackson ale sera ka celu 2 sɔrɔ ka don fo ka taga se Sheriff Jaye ma ale ye 1 sɔrɔ ka don. Seko ani dɔnko walanda min dayɛlɛla ale kɔni barow kɛra kɛrɛda fɛ ni o ye an ka seko ni dɔnko yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na n'o ye industrie culturelle et créative ye fɛn kura bɛ se ka boloda seko ani dɔnko kɔnɔ o de siratigɛla min ye consortium ACF Fonds Maya ale ni réseau Kia ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko min n'o ye biennale min bɛna kɛ Tombouctou ale kɛrɛfɛ min ye seko ni dɔnko matarafabaw ye fo ka taa se maa minnu bɛ yen ni olu jɔyɔrɔ bonyanen bɛ seko ni dɔnko la olu kɔni ye barolasigi kɛ ka hakilina falen caman de kɛ walasa min ye nafaw ye u bɛ se ka o sɔrɔ seko ni dɔnko la baaraw bɛ se ka kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna na cogoya min na ani seko ni dɔnko olu ka bolonɔbilaw u ka baara kɛlenw bɛ se ka dɔn
cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulo olu kɔnɔna na o de ye senfɛ an ka minisiri min ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma Mamu Dafe ale ka ayiwa chef de cabinet dɔ Dr Saliya Mali ale kɔni ye baara in fo kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin bɛna kɛ ɲɛtagabow de ye min ye seko ni dɔnko ale sigili la n'o ye industrie culturelle ye an ka jamana kɔnɔna na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye kunun tarata don n'o bɛnna Desanburu kalo tile 23 ma san 2025 fɛn min bɛ tali kɛ Libi jamana ale ka finitigilakaw ka kɛlɛbolotigi ɲɛma la ni o ye u ka chef d'état major général ye ale kɔni bɔnɛna ale na avion bi dɔ senfɛ a bɔtɔ Ankarakaw fɛ yen nɔ ni o ye Turki faba ye. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sintelimɛw na aw ni ce aw ka ɲɛmadanin ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.